الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدي تبشر في الله جباو كوبدو كرامانتو يالا كاين على في على كشي أناك هنا أناك نما أناك بركة يا ربي على كوكين أو كلينغلنا بلا جلنكا أما في اليابو كايمشون مندي سانفي معدبة القرآن بي قرآن سورة ممي أمولو كباروك وكان ودي قرآن سورة كمي أنتا أنكليناي نبي ولي سورة المسد سورة المسد أمين أبو كاكلا أجينا كرا كان سببو منا كتلا كاوفاوي أجينا يرومي كاوفاوي kasutoro ka sura in koro yɛrɛ di aw ma an ka jɛ an k'an tulomada a kalani fɛ bismillahir rahmanir rahim tabbat yada abi lahbin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahbi وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بعد أن ندي سورة أجينا على كربا كان كاتو مغان سجلا سورة السبب النزول نوي أجيني سببوي أما فللا كفو على ككرا كشين إنما باي aye annama dunga suru wele dondo aka kabila kono mogo be mana mina ala ye afwaye qur'ana kono wa anzir ashirataka al-aqrabin ko muhammad innama dunga suru ulu baga iko ala fowye ka ngadina yirawla ala kirabba kele ko lu bela jelen faranyonka ninga ala ka ci la sewuma Abu Jahal de wulilai nu tuma wuli wati ko Abdul Uzza a wula ako kirama tabban laka alihaza jama'atana Muhammad bone biye nene kama yan wule ko de kama ni surayin ala ya jigi kake Abu Jahali jabilai Ibn Abbas bala kalanye kulla ko kira yelena sofa kulu de sanfe a yelene kulu in sanfe ay maganga wele uko kele atora abi kabila utata utogoma ya bani hashim au hashimin kaw abdul muttalib deun abi kabila wele fo kabila nana nyogon sorala ki kantuma ko ninko au ma kele be kuluin kofe abina bi magan kan magan jonya mina kaw bi dalawa kuko ami dala sabu amma bo igalon tike noka muhammad kabi ibangila ancela ami doni fo yedana ya ani cien fo ani jogo bawko amma boye galon tike noka o kama ami dayla ko kira sorala ki kantuma ko ningon nye galon tike jien be ma galon tike o yeda magangaw nene muhammadu ye jien be malasa ma o malasa da wa ka do ne alaka kiraye kana awma wa kana jien bela jelen fenama o yoro de la abu lahab ale ko kirama ako yan faranyonga ninde kama wa bone biye ko ala ni sura ine jigi ka Abu Lahabi jabi aka ni kuma kaina sura in tafsir de fle ala ko kirama tabbat yada abi lahbi wattabba ako abi lahab bulo fla halakira ani ayarakun abi lahab bulo fla halakira ani ayarakun ay bulo fla ta me amago be Abu Lahabi yara de la oye ka do ka mogo yoro do ko fo nga ka soro I mogo be a bera jelen de la
o dɔ in kofɔli o de bɛ a yɛrɛ bɛɛ fɔ o de kama a ye bolo fila fɔ komi barika b'o de la hali ni ne b'a fɛ k'a f'i ye n ko fɛn in minɛ ka ɲɛ n b'a fɔ n k'a minɛ ni bolo fila ye dɛ o kɔrɔ bolo fila bɛ se ka kɛ tuma dɔ ka adamaden yɛrɛ représenter o la ala ko a bɛ la bolo fila halakira wa tabba ani a yɛrɛ kun ma aghna anhu maluhu a ka nafolo ma se k'a kisi ka bɔ halaki ma k'a fɔ a ka nafolotigiya a ka ɲɔgɔmɛ caya a ka bagan caya a ka tɔgɔtigiya la a ka sɔrɔ o ma kisi ka bɔ halaki ma wa ma kasaba a bolola baaraw fɛnɛ ma se k'a kisi nafolo ma se k'a kisi a yɛrɛ bolola baara ma se wa ma kasab tafsir dɔ wɛrɛ b'a fɔ an ye k'o y'a denw de ko ye ko a denw fɛnɛ ma se k'a kisi ka bɔ halaki ani ɲangata in tɔɔrɔ ma fiyewu ibn abbas don dɔ la ale taamatɔ a ye abu lahabi den ye a ko wa ma kasaba min fɔra kuranɛ kɔnɔ k'o ye ninnu de ye a ye o yira mɔgɔ dɔw la ale ka tafsir la ale y'a yira k'a fɔ wa ma kasab ko ani a denw olu fɛnɛ ma se k'a kisi sayasla naran zata lahbin sɔɔni a bɛna don tasuma kɔnɔ tasuma min ye mɛnɛni ba tigi ye a bɛna don tasuma kɔnɔ tasuma min zata lahbin mɛnɛni ba tigi don wamra'atuhu ani a musoni ani a muso a m'a fɔ k'a n'a furumuso dɛ ko ani a muso badenw ni ala ye ka furumuso fɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ a bɛna fɛn ba dɔ de fɔ a bɛna bonya de ko fɔ a bɛna karama ko fɔ muso bɛ yen furumuso bɛ yen a ko abu lahabi taama de ko ani a muso a m'a fɔ k'a n'a furumuso wamra'atuhu ani a muso a kumatɔ nuhu fɛnɛ fɛ a ko wamra'ata nuhin wa lut ani lutu muso ani nuhu muso nga ni ala bɛ furumuso fɔ a b'o fɔ ni zawju de kumana fɛ ko ani a muso hamalatal hatab min ye lɔgɔɲumuso ye riwaya sɔn caman ye o de fɔ ko min ye lɔgɔɲumuso ye sabu a tun bɛ dɔgɔ de ɲu ka bila alakira tɛmɛ sira kan kira bɛ taa misiri la ani kira nɔfɛmɔgɔw olu tɛmɛ sira a tun bɛ dɔgɔ de bila yen dɔgɔ ŋonimaw walasa o bɛ se k'u sen sɔgɔ cogo min na ko hamalatal hatab a kɔrɔ y'o de ye kalankɛla dɔw fana b'a kalan hamalatul hatab o ye jurumu kɛlen don jurumu ɲubaga jurumuba ɲubaga muso in dɔw bɛ a tafsiri kɛ ni o fana ye ko jurumu ɲubaga muso in de ko don dɔw fana ko la hamalatal hatab ko a kɔrɔ de ye namimaya kɛbaga don namimaya ɲubaga don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ mɔgɔw kunkari ɲɔgɔn na a bɛ na nin ta lamɛn a bɛ t'o fɔ yan fɛ a bɛ nin ta lamɛn a bɛ t'o fɔ yan fɛ an ka bamanankan na ko samaranintigi don fi jidiha a b'a kan na fi jidiha a bɛ a kan na jidu de ye unuku ye gɔnɔ arabu zanandala dɔ b'o fɔ an ye ko fa aynaki aynuha fa aynaki aynaha wa launuki launuha wa jiduki illa annaha ghayru atil jidu o de ye kan ye unuku nin yɔrɔ in a bɛ fɔ de ma fi jidiha ko a bɛ muso in kan kɔrɔ hablun min masad juru dɔ la juru min ye masadi juru ye masad ale fana kɔrɔ la o ko o ye juru dɔ de ye k'a bɛ magan tafsirikɛla dɔw ko ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye zadu masiri lajɛ ale b'o fɔ an ye ko hibalun takun bi makka ko juru dɔw de don a bɛ magan olu de bɛ wele ko masad tafsirikɛla wɛrɛ b'a fɔ an ye la ko jiri dɔw de don yiri ale de bɛ dilan ka kɛ kɔnɔ ye ko a kan bɛ o de ma ko o de tun bɛ a kan kɔrɔ bɛ k'a tun bɛ dɔgɔ ɲu ni o juru in de fɛnɛ ye nin de ye sura in kɔrɔ ye k'a ɲini ala fɛ sura in ala k'a kɛ an bɛɛ nafala ye ɲininkalikɛla dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko sura in ko yalima ko seli bɛ se ka kɛ n'a ye wa dɔw bɛ siran ka seli ni a ye o jaabi de ye k'a fɔ seli bɛ kɛ n'a ye i n'a fɔ seli bɛ kɛ ni kuranɛ sura tɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye cogo min kuranɛ y'o de fɔ faqra'u ma tayassara minhu a ye fɛn kalan ala ka kuranɛ na min mana nɔgɔya aw yɛrɛ kuma a ma fɔ ko a ye nin kalan la ko a ye fɛn kalan min mana nɔgɔya aw ma o kumana fɛ min mana nɔgɔya aw ma ni
suratu masadi nogara moga mema o ballente ni kul huwa allah nogara moga mema sella ko kala o ballente ni sura yi annana ka kira wasa a jugu de kan jugu mingo ko bona bi kira yi sura yi nana ka ko bona bi o era de yi o koro sura era kala ni nafa baw bi ola ni abi famu o ye daraja korota le era sabo ye muhammadu jugu halakili ana numerakeli ko foli de ka nyina ala fe ala mi ye kira jugu halaki ala ke sura yin ke an yuru kelengelena bela jele jugu halaki lai ka ke anga jamana jugu halaki lai ka anga jamana sabati ka anga jamana ta nyafe ka nyina ala fe ala ke herake an kelengelena bela jele ni ne sorola ka lase awma ni sigida yin kono amba fo aw ka ambe sigida were wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى